Khalifa production lamɛnbaga ni a lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen aw ni yantuma aw bisimila an ka kunnafoni di kɛnɛ kan bi janvier kalo tile 14 san 2024. Baara mun ɲɛsinnen do sɔrɔ yiriwalima Mali kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma Forum national pour la relance économique du Mali ni ale daminɛna Segu kaw fɛ yen nɔ marisi kalo tile 31 na o baaraw olu kun cɛra a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ne ka kɛ gafeba ye k'o ta k'o di an ka camacɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma colonel Asim Goita ma janvier kalo tile 8 tɛmɛnen sɔrɔ yiriwali o ɲɛmɔgɔba fɛ ni o ye Manju Senpare hukumu kɔnɔna na laɲini minnu kɛra a la o cɛla an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan o dɔ ye ka se ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan crise wagati tiɲɛni minnu kɛra Mali kɔnɔ ka olu dilan o tɛmɛlen kɔfɛ an ka jamana kɔnɔna na kɛnyɛrɛye baara ka o don ba la ani ka se ka fɛɛrɛ suguya caman ɲini min bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɔrɔ layiriwa Mali kɔnɔ ani ka yuruguyurugu kɛlɛ. Semaine de la justice ale mirinɛ min tara an ka jamana kiri minisiri fɛ ni o ye Mamadu Kasoge walasa faamuyali caman o bɛ se ka sɔrɔ kiri baaraw la cogoya min na kiri ale bɛ tigɛ cogoya minnu na ani a sigilen don fɛn min kan adamadenw olu ka hakɛ ye min ani hakɛ dan ye fɛn min ye walasa faamuyali caman bɛ se ka sɔrɔ o la cogoya min na Mali kɔnɔ san kɔnɔna la dɔgɔkun kelen de sugandila ni ka ɲɛsin o baaraw ma o daminɛna janvier kalo tile 8 tɛmɛnen CICB la Bamako kɔnɔ ɲinɛta o ye atako filanan ye hukumu kɔnɔna na an ka kiri minisiriso o secrétaire général ni o ye Abubakar Siriki Jara ye ale da donna yɛlɛma minnu donna kiri baaraw la an ka jamana kɔnɔ a ka lasilo la a y'a ladɔnniya k'a fɔ san 2 o kɔnɔna na mɔgɔ 200 olu de tara kiri baara la wa fana cakɛda caman olu dayɛlɛla ni olu cɛla o dɔ ye cybercriminalité ni o ye sariya sɔsɔ ye bɔlɔlɔ siraw olu sanfɛla la ani fana adamadenw olu ka hakɛ n'a bɛ fɔ o ma ko direction nationale des droits de l'homme min bɛ kuma adamadenw olu ka hakɛ lafasali kan o tɛmɛnen kɔfɛ cakɛda wɛrɛ fana o dayɛlɛla ni o ye national économique et financier ani recouvrement agence de recouvrement des biens saisis olu ka baara bɛ ɲɛsin mɔgɔ minnu bɛ ni olu ye dunko jugu kɛ an ka jamana kɔnɔ ni u bololafɛnw minɛna u la u bɛ taga ni cakɛda kofɔlen de la wa a tilala k'a ladɔnniya k'a fɔ fana san 2023 an ka kiri minisiriso k'a ye ɲinini kɛ kiri baarakɛla mɔgɔ dɔw kan minnu ka baara tɛ ka kɛ ni tilennenya ni jɛlenya kɔnɔ k'o bɛ taga mɔgɔ 50 jate la ko ɲangini taara ka olu dɔw sɛgɛrɛ nka o kunnafoni bɛɛ k'o tɛ se ka jɛnsɛn ko sabula kiri baara o bɛ taga ten cogoya de la. Mali kɔnɔna la procureur min ka baara ɲɛsinnen don sariya sɔsɔ walima bɔlɔlɔ sira sanfɛla la ni o ye Dr Adama Kulubali ale ni an ka jamana kunnafonidilaw olu kun ye barola sigi dɔ kɛ janvier kalo tile 10 tɛmɛnen maison de la presse la ni o ye an ka jamana kunnafonidilaw olu ka soba yɛrɛ hukumu kɔnɔna na a ka o lajɛ in kɔnɔna na a da sira cybercriminalité yɛrɛ ye fɛn min ye ani hakilina in nana cogoya minnu na a yɛrɛ donna baara in na cogoya min na a da sira olu bɛɛ lajɛlen ma a ka kumafɔtaw la an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan procureur Dr Adama Kulubali a y'a ladɔnniya k'a fɔ san 2019 o wagati la cybercriminalité ale tun bɛ kɛlɛ an ka jamana procureur bɛɛ lajɛlen fɛ hukumu kɔnɔna na hakili jagabɔ nana kɛ a baara la ko k'a bɛɛ ta ni k'a kalifa procureur kelen na ni o baaraw o daminɛna kabini san 2022 nka baara yɛrɛ o tara ka kalifa ale la ni ka bonya di a ma juin kalo tɛmɛnen na kabini ale y'a ka baara daminɛ fo ka taa se sisan ma jalakili sɛbɛn 232 o de sera ale ma o cɛ la kiri 28 o tigɛra ani 14 olu baaraw olu ɲinini bɛ sen na wa kiri 28 fana minnu tigɛra k'olu bɛɛ lajɛlen datuguli ma kɛ o la ko sabula kuma dɔw la kiri baara la a dɔw bɛ se ka kɛ ni kumaɲɔgɔn ye wa k'ale bɛ min fɔ fana ale tɛ mɔgɔ si jugu ye wa a ma mɔgɔ si bali ni ka se ka hakilinata di nka kuma ni a bɛ kɛ a ka kɛ bonya kɔnɔ ani fana n'i ma ɲɛ i bɛ mɔgɔ jalaki o ka sɔrɔ dalu jɔnjɔn o b'i bolo hukumu kɔnɔna na k'ale ka baara tɛ kiri tigɛli ko sabula olu baarakɛbagaw olu bɛ Mali la nka ni mɔgɔ fɛn fɛn ni ale de ye sariya sɔsɔ kɛ bɔlɔlɔ sira sanfɛla la ka na ni basigibaliya ye Mali kɔnɔ ale ka yamaruyalen don ni ka se ka k'i minɛ ka i datugu wa fana ko ale tɛ an ka jamana gouvernement ta ye nka ale bɛ an jamana kɔnɔdenw o bɛɛ lajɛlen ni kama a tilala k'a ɲini an ka jamana kunnafonidilaw fɛ olu ka se ka fara a kan ni ka se k'a dɛmɛ a ka baara la walasa faamuyali caman o bɛ se ka sɔrɔ a ka baaraw tagabolo la cogo min na Mali la. Janvier kalo tile 10 o tɛmɛnen na EDM baarakɛla mɔgɔba caman mandat de dépôt dara olu kan brigade pôle national économique et financier mɔgɔ fɛ ko sababuya kɛ k'u ye bolonɔbila kɛ fɛn na min ni tiɲɛ bɔlen tɛ hukumu kɔnɔna na o mɔgɔ kofɔlenw cɛla o de ye Kuresi Konare ni ale EDM
o directeur kɔrɔlen ani ka fara Aminata Ɲani kan ni ale bɛ département juridique la ani Joseph Tera o fana bɛ département juridique la o tɛmɛlen kɔfɛ Mamadu Sidibe ale bɛ sugubulon o baaraw kɔnɔna na EDM na Boubacar Diallo ale ye EDM o dafu kɔrɔ ye ani fana EDM ɲɛmɔgɔba min bɛ bi na u ka cakɛda kɔnɔ o ɲɛmɔgɔba ka kankɔrɔsigiba dɔ ye ale o bɔlen kɔfɛ Ousmane Traoré ale ye directeur de production ye Sara Jakite ale bɛ taji koɲa kunna an ka jamana kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmɔgɔba o ye a ladɔnniya k'a fɔ ko k'an ka finitigilakaw to lakana baara la janvier kalo tile 7 o tɛmɛnen na nɛgɛ ɲɛ 18 wagati la Tesit mara la k'u tagara bɔ kulu marifatigiw olu ka minɛn dɔw kan ni u ka o minɛn ninnu cɛla an ka jamana armée ye u ka pick-up kelen tiɲɛ pick-up min bɛ u ka kɛlɛkɛminɛnw bɛ bila min kɔnɔ o kelen tiɲɛna an ka jamana armée fɛ ani fana ko bɔtaara kɛ yirisunba dɔ fana kɔrɔ ni marifa ani mugucilan olu caman kun dogolen bɛ yɔrɔ min na okumu kɔnɔna na chef d'état-major général des armées a ye a ladɔnniya k'a fɔ k'an ka jamana armée u bɛ ka o seko n'u damayira kɛ walasa lakana o bɛ se ka sabati Mali fan bɛɛ la cogo min. Hali bi lakana hukumu kɔnɔna na min ye Bamako ale ni Kati so labanbali minnu bɛ yɔrɔ kofɔlen na ani mɔgɔw tɛ yɔrɔ minnu na yen finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnneyala polisiw olu ye wulikajɔ kɛ ni ka taga ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na walasa tɛgɛ bɛ se ka da bingalikɛlaw olu ni ɲɛnaminimafɛnw olu tabagaw kan cogoya min na. ɲɔni an ka jamana donnatalaw olu ka taa Coupe d'Afrique des Nations na Côte d'Ivoire mara la ni o ye atako 34 ye o ni an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ɲɔgɔn ye colonel Assimi Goïta ni o kɛra kuluba o hukumu kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ale ye Mali jɔnjɔn ta ni k'a di Aigle olu ka capitaine ma n'o ye Amari Traoré ani ka tila ka dugawudenw fana kɛ ni ka di u ma o bɔlen kɔfɛ tuguni an ka jamana minisiri min n'ale ka baara ɲɛsinnen don jamana lafasali ani kɛlɛboloko o koɲama ni o ye colonel Sadio Kamara ye o ni ale yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye o jabala la a ye duwawu caman kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a tilala ka sefa wari miliyɔn 5 fana ka o ta ka di u ma u ka se ka u boloma dɛmɛ ni o ye cogoya min na min ye an ka jamana donnatalaw yɛrɛ olu ni mɔgɔ fɔlɔ min kan ka ɲɔgɔn dan kɛ o kan ka kɛ janvier kalo tile 16 nata la nɛgɛ ɲɛ 20 o wagati la ani mɔgɔ min bɛ na o kɛ o ye Sud-Afrique o tɛmɛnen kɔfɛ Tunisie o ni Mali olu kan ka ɲɔgɔn dan kɛ janvier kalo tile 20 nata la ni o bɛ bɛn sibiri ma nɛgɛ ɲɛ 20 o wagati la a sabanan o ye Namibie janvier kalo tile 24 nata la Mali ni ale de bɛna kunkari dolantan na n'o bɛ kɛ nɛgɛ ɲɛ 17 o wagati kɔnɔ Ala k'an ka jamana donnatanaw ka u dɛmɛ. An b'an ka kunnafoni ka a kuncɛ n'an ka seko ni dɔnko baarakɛlaba dɔ ye na ale ye Seydou Touré tonton Seydou Touré ni caman b'a dɔn tɔgɔ min na o de ye dugutigi Ala ye ale miniji dɔgɔya janvier kalo tile 10 o tɛmɛnen na mɔgɔ kun don min kun bɛ a ka baara dɔn wa ORTM baarakɛla fana kun don nka a kun taara sɛgɛnlafiɲɛbɔ la ni o ye retraite Ala ka a dayɔrɔ nɛɛmaya. An lamɛnbaga ni an lajɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen an sera ka kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan k'o ɲɛfɔ aw ye o kɛra nin ye an bɛ aw fo aw ka kulomajɔ la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la k'an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ hali bi an ka jamana in Ala ka a basigi ka bɛn ni basigi sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen la a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ ye.